lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw minnu bɛ kan an lajɛ ka bɔ Mifa Production sanfɛ ale ni Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n ka foli ani tanuni o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka aw ladɔnniya ko nin aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma a denkɛ n'aw balimakɛ Professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na décembre kalo tile 4 ka taa se karidon ma décembre kalo tile 10 dolo jate la Kawla kalo sabanan tile 10 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila Kawla kalo sabanan tile 16 la o b'a yira k'a fɔ doloba min nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ale ye Jupiter ni an b'a wele ko fintɔn ni nanzaraw b'a wele ko Jupiter alamusadon dolo don ale nɔrɔ de barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o ye Sagittaire mɔgɔw ka dolo ye a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan ninnu jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ ye olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ninsodenw funteni kalo fɔlɔ denw sagajigiw a b'a yira k'a fɔ hakilisigi olu de bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw kamana gannen don sɔrɔko minnu na sɔrɔko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na i bɛna ye k'a fɔ donta o fanga ka dɔgɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma nka hakilisigi olu bɛ aw ye kamasɔrɔ aw fɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu caman tɛna na se ka koba kɛ aw ye olu tɛna se ka yɛlɛmaba bɔ aw ka ko la ka se ka nisɔndiya siraw k'olu lase aw ma o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko kɛ aw ka jigi da aw yɛrɛbakun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka hakili to aw ka musaka bɔtaw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna wulikajɔ caman de sabati ɲinifɛnw nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka i bɛna ye o wulikajɔ ninnu jaabi bɛna kɛ i b'a fɔ sanjikɔrɔ wɔsiw o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya fiyewu fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ Jupiter ale min bɛ kuma ni wulikajɔ ale ni sɔrɔ ni jija ye o bɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma o bɛ cɛsiri ale ni wulikajɔw kofɔ aw ka ko la nka a bɛna wulikajɔ minnu kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka taa aw tigɛ da a sɔrɔw ale ni a nafaw kan ka bɛn dɔgɔkun wɛrɛ nataw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wulikajɔw olu siraw dibi bɔ olu kan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni siraw jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ fariganwalew olu yɛrɛ kun dalen don aw kan aw ka kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan minnu bɛna ta aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o layidukan ninnu tɛna na bɔ a sira fɛ o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko kɛ aw ka basigi ale ni jateminɛ k'o kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la o de bɛna se ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la ni fɛn min sudara mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan aw bɛna wuli ka se mɔgɔ minnu ma u bɛna se ka aw dɛmɛ cogoya min na aw ka hakilinaw la jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka kun ni aw yɛrɛ ye aw kana aw kumafɔ yɔrɔw caya kamasɔrɔ kunkolo kalifa yɔrɔ caman i bɛ se ka taa da cibaa ma aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka ko kɛ cogoya la aw ka kuma fɔ cogoyaw aw kana aw ka kumaw fɔ bɛɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw boloko minnu bɛna jɔ aw jigiya kɔrɔ olu tɛna na se ka jɔ aw jigiya kɔrɔ sɔrɔ dontaw olu ka dɔgɔ ka tɛmɛ bɔtaw olu de ka ca ka tɛmɛ donta kan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye kɛnɛya siraw olu sabatilen don
k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu bɛna se ka kɛnɛya sɔrɔ nɔgɔya sɔrɔ u ka fariganw na ni aw b'a fɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka wulikajɔw la aw bɛ se ka labɛnw sabati ka se ka bɛn ni wagati wɛrɛw ye n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya walew olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ka waleyaw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo 2nan denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin aw ma dibi bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa minnu ni aw b'a ɲinina gɛlɛya bɛ se ka don olu la sira caman fɛ wa ni aw ye juruw don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o juruw sarali bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu ye feerelikɛlaw ye ni mɔgɔ kofɔlenw na mɔgɔ minnu ye homme d'affaires ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw ka hakili to aw ka juruw don cogo la a bɛna wariw ta aw bɛna nafolomafɛnw ta k'a di mɔgɔ minnu ma aw ka hakili to a kɛcogo la n'o tɛ a sɔrɔliw olu bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sabatilen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a b'a yira k'a fɔ aw bɛ se ka ko min kɛ mɔgɔ ye dɛmɛ sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la aw k'o kɛ i bɛna ye o bɛ se ka na fali ko wɛrɛw la aw bolo min bɛna se ka kɛ sababu ye ka nisɔndiya ale ni wasaw k'olu lase aw ma don wɛrɛ nataw kɔnɔna na nka ni aw y'a bɛn a bɛɛ bɛn aw kelen ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ se ka don olu sira fɛ a ye mɔgɔw dɛmɛ ni hakilina ɲumanw ye a ye mɔgɔw dɛmɛ ni kumakan dumanw ye a ye mɔgɔw dɛmɛ a farikolo bɛ se ka dɛmɛ min ta ka se mɔgɔw ma nka kasabi ta fanfɛla la n'a ye dɛmɛ kɛ ni o siraw ye gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma a sara cogo nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew samiya kalo 3nan denw viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye kunkɔrɔta bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛ jɛlen don ka ɲɛsin aw ma fo ni aw yɛrɛ kɛla sababu ye ka aw ka dɔgɔkun ɲagami kamasɔrɔ aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ n'aw ma se sɔrɔ ninnu minɛ cogo la aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ ninnu k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛkɛ ka bɔ aw bolo lundi don o min bɛ bɛn 4 décembre ma kalo bɛna a sigi aw ka so kɔnɔ i bɛna ye tuguni mardi o min bɛ bɛn 5 décembre ma o bɛɛ b'a sɔrɔ kalo bɛ aw fɛ yen mercredi don fana n'o ye décembre kalo tile 6 ye kalo bɛna tile 3 kɛ aw ka so kɔnɔ vierge mɔgɔw o b'a yira k'a fɔ aw dɛsɛlen don aw ka ko minnu dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ kabi wagati jan a ye wuli a fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ye wuli aw ka wulikajɔw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw bɛ aw ka siraw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawula kalo fɔlɔ denw balansiw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka wulikajɔw sabati o wagati sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kalo bɛna a yɛrɛ sɔrɔ aw fana ka so alamisa don n'o bɛ bɛn décembre kalo tile 7 ma ale ni juma don n'o bɛ bɛn décembre kalo tile 8 ma kalo bɛ aw ka so kɔnɔ aw ka wulikajɔw bɛ se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma kunnafoni siraw olu jɛlen don layidukanw olu bɛ se ka ta aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye aw bɛ se ka cadeau balilenw sɔrɔ garisɛgɛ siraw aw bɛ se ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ minnu bɛ cun cun garisɛgɛ balilenw aw bɛ se ka olu sɔrɔ ka bɔ aw jigilamɔgɔw yɔrɔ la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ samedi don kalo bɛna don aw fɛ yen nɔ o min bɛ bɛn décembre kalo tile 9 ma ale ni kari don kalo bɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ n'o bɛ bɛn décembre kalo tile 10 ma o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ yɛrɛ wagatiw la aw bɛ wulikajɔ minnu kɛ dɔgɔkun daminɛw la aw bɛna se ka olu jaabiw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kunkɔrɔta siraw
olu bɛ se ka sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye aw ka farigan fiɲɛw olu bɛna bɔ jigiya siraw olu bɛna barika ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o b'a yira k'a fɔ aw kana saliya aw k'aw timinandiya dɔgɔkun daminɛ na aw mago bɛ wasa min na ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye hali n'aw ma olu sɔrɔ aw bɛ se k'aw tɛgɛ da olu kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kunkɔrɔta bɛ aw ka sira kan i bɛna ye tuguni aw ka hakili to aw yɛrɛ la teliya kojugu fana ma kamasɔrɔ accident walew olu bɛ se ka aw sɔrɔ Venus ale bɛ aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen na ni an ye Venus jateminɛ n'o ye jumadon dolo ye ale dolo ye ni aw ka dolo fadenya b'u ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la ni dolo in bɛ sigilen don aw ka so kɔnɔ teliya kojugu o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka kasaraw k'olu lase aw ma accident o b'a yira aw bɛ ko la aw ka taa ni basigi ye ko kɔnɔna na ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw kalakisɛw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira aw fana ka teliya kojugu kamasɔrɔ marsi o fana bɛna sigi aw ka so kɔnɔ ka bɛn ni dɔgɔkun in ma wulikajɔw olu bɛna caya aw bolo ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ wulikajɔ ninnu a ka ca la aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la o b'a yira k'a fɔ ni aw yɛrɛ ye aw cɛsiri aw ka wulikajɔw la aw ka kungow la aw bɛ se ka na wasa caman sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nka n'aw y'aw jigi da mɔgɔ kan walima ka mɔgɔw bila aw ka kow ɲɛma i bɛna ye sumaya bɛ se ka don aw ka ko la walima aw bɛ min nɔfɛ olu ɲɛ sɔrɔli bɛ se ka gɛlɛya ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye aw ka hakili to aw ka mara kɔnɔ mɔgɔw la kabila kɔnɔ mɔgɔw aw ka hakili to olu la wasaw a bɛ se ka wasa min kɛ olu ye a k'o kɛ u ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na i n'a fɔ aw denw aw musow walima aw furukɛw aw bɛ se ka dɛmɛ min ta ka se aw ka mara kɔnɔ mɔgɔw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka o dɛmɛw kɛ olu ye kamasɔrɔ dɔgɔkun bɛna teliya wa aw ka wulikajɔw bɛna teliya o musaka minnu ni aw b'a bɔ ka di aw ka mɔgɔw ma o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun sɔrɔ minnu ni aw bɛna a ɲini n'aw bɛ ka teliya a nɔfɛ n'a b'a fɛ k'a ɲini k'a ɲɛ sɔrɔ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛ sɔnni min kɛ aw bɛna sɔrɔ ninnu kɛ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ jateminɛni caman de kan ka kɛ aw bolo aw kan ka kɛ jateminɛnikɛla ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sɔrɔ minnu ni aw b'a nɔfɛ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna kamasɔrɔ ni aw k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna kɛ sababu ye ka se k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fo aw ka jateminɛw de kɛ ka jateminɛw banban nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka siniɲɛsigi baaraw la ani aw ka ko kura daminɛw minnu ni aw bɛ fɛ k'a kɛ aw ka jateminɛ kɛ a kan nin wagati in kɔnɔna na kamasɔrɔ mercure bɛ aw ka so kɔnɔ nin wagati in nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ale bɛ hakili dolo ye ale bɛ aw ka so kɔnɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw o b'a yira k'a fɔ jateminɛw ale ni kumaw olu bɛ se ka wasa lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni aw ye aw man kun i bɛna ye sumaya walew bɛ se ka don aw ka ko la aw dalakanw aw hakili to olu la dalakan bɛ se ka wasaw ale ni sɔrɔ ni kunkɔrɔtaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ale ni jateminɛw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka n'a bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka problèmes olu bɛna na caya aw ka sɔrɔ ma aw bɛna sɔrɔta minnu kɛ problème inutiles ale ni problème wɛrɛw olu bɛna se ka na don aw ka ko la ka se ka na waribɔ ko caman k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lajarabilikow olu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ ko o ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka ko kɛcogoyaw la ani aw ka waribɔ cogoyaw aw ka se ka hakili to olu la kamasɔrɔ donta o fanga ka dɔgɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma mɔgɔ minnu ɲɛsinnen don aw ma mɔgɔ minnu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye ka waribɔ kungow k'olu bila aw da la ni fɛn min sudara mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangina ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na hali n'a sɔrɔla sɔrɔ kɛta olu ka dɔgɔ nka i bɛna ye k'a fɔ ni aw kula ni aw yɛrɛ ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛna hakilisigiw sɔrɔ kɛnɛya siraw olu bɛna sabati ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ dɔnbaga kɔrɔw ale ni jigiya sira kɔrɔw olu bɛna se ka aw tulokɔrɔ kuma dumanw k'olu fɔ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ yɔrɔ janfɛ kibaruyaw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nka basigiw aw k'o kɛ aw tagama bere ye nka aw ka gundola kumaw aw kana lankali bɛɛ ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛna olu lakale mɔgɔ minnu ye o bɛ se ka olu ta don nataw la ka aw yɛrɛ kɛlɛ ni a ye aw ka kumafɔ yɔrɔw aw ka olu woloma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni ne kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni aw mɔgɔ min bɛ fɛ ka aw ka kibaruya dɔn aw bɛ se ka an wele an ka numéro kan 73 35 28 89 ni aw bɛ fɛ ka an sɔrɔ aw b'an sɔrɔ Mifa Production sanfɛ aw ka san kibaruyaw a labɛnw a bɛ sen na n'a b'a fɛ k'a sɔrɔ aw bɛ se k'a sɔrɔ Mifa Production sanfɛ bɛɛ lajɛlen ka i sɔgɔ Mifa Production na kamasɔrɔ kibaruya nafamaw dolo barow olu caman bɛna na sigi a kan bɛɛ bɛ se k'i sɔgɔ a la donc a bɛ se ka kɛ sababu ye adamadenya dilanni siraw don ka se ka aw bɔ fɛn caman kalama Mifa Production donc aw bɛ se ka hakili to a la mɔgɔ minnu t'a dɔn nin ye mɔgɔ minnu siɲɛ fɔlɔ ye k'an lajɛ nin chaîne in sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i connecté a la kunnafoni nafamaw olu bɛna bila a sanfɛ ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ halisa ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka jamana in k'a kɛ maliyɛn denw sago ye